أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أخلق والقاتل لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقدار العظيم أبل ما الإسلام أمو فوق أولين مدو أمون دي بي كو سوكولي دو راديو يونيتي لا 101.6 كابو سراكورو ميغيتانا سيتي الحمد لله بيانا نا بلبلي دو ينو سورو تغني ni oye Sheikh Ali Sangare n'ale ye bani ko Joila Kaye ale Joila Marakaye asigiyɔrɔ bɛnnen bɛ Yirimajɔ kalo buguma an'ale bɛna bi walanda bakɛ mawludu kan mawludu kalo jɔra an balima alisilamɛw y'an ɲini an fɛ k'an ka walanda di u ma mawludu kalo in kan bonya minnu bɛ mawludu in na n'a sɔrɔ dawudu fana bɛ mawludu in na an n'a bɛna jɛ bi ka kuma mawludu ko in kan yan'an ka taa ɲɛfɛ sa a Sheikh Ali Sangare assalamu alaikum. Walaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Foli tanni k'a lase an balima alisilamɛw ma minnu sɔgɔlen don radio unité la nin wagati sanuma in na. Mamadu n bɛ fɔlɔ ka Ala fo. N'o ka kan. Ka Ala barikada. Ayiwa. Ka Ala waleɲuman dɔn. Masa min ni min y'a diya a b'o de kɛ. Kosɛbɛ. Wa n'a ye min kɛ fana o ka ɲi. Ala y'o de fɔ. Iza aradallahu shay'an an yaqula lahu kun fayakun. N'a ye min laɲini ni Ala ma sɔn a tɛ se. Ni Ala ko fɛn min ma ko kɛ o de bɛ kɛ. Bi Ala de y'a latigɛ an ka ɲɔgɔn sɔrɔ kadɔbugu la yan bi nin tabali kunna n'o ye Ala ka diinɛ ɲininkali ye. Ala foli kɔfɛ ka Ala barikada ka kisi ni nɛɛma ɲini Ala ba fɛ a k'o kɛ dafɛ la sɔn hɛrɛ ma kan n'o ye Muhamadu ye a n'a somɔgɔ sanumaw a n'a ka sahaba ɲumanw ani mɔgɔ minnu tugura kira la ni baara ɲuman kɛli ye an b'i fo. Nin sigiyɔrɔ in na an ma ɲinɛ an tɛ ɲinɛ n b'i n ka cɛkɔrɔba fo ani n ka sekuba n'o ye Seyidi Sheikh Sherif Usmani Madani Hayidara ka barikada ka waleɲuman dɔn nin kɛnɛ kan fitiriwale ye kafiri Hayidara ni ce walidenw dilanni na Hayidara ko a ni ce jamanadenw dilanni na a seko la jɔn dan y'i se an b'i cɛkɔrɔba in fo ka ka denbaya sanuma bɛɛ lajɛlen fo an baw n'an kɔrɔ an'an karamɔgɔ minnu bɛ yen an ka foli b'u ye o kɔfɛ alhamdulillah an bɛ dugu min na n'o ye Bamako ye a tigilamɔgɔw Turo ni Ɲaro ni Darabew an ka foli b'u ye ani mɔgɔ o mɔgɔ tulo bɛ radio so la sisan n ka foli ni barikada ani waleɲuman dɔn n b'a ɲɛsin bɛɛ lajɛlen ma o kɔ tɛmɛnen kɔ an ka kalifa belebeleba n'o ye Ahamadu Bedi Tali n b'a fo a bɛ baara min cɛsiri min jija min silamɛya la ani silamɛw kalali la ɲɔgɔn na an ka foli b'a ye mɔgɔ ka tanu bɛɛ man ka bila i sali la an bɛ Bedi Tali fo kosɛbɛ an ka kalifa don an m'a dɔn ni foyi ye jamana in kɔnɔ ni dilanli tɛ jɔn da y'i se an b'a fo k'a n'a jamakulu bɛɛ fo ka ɲɔgɔn minnu b'a nɔfɛ dɛmɛma minnu b'a la ji jukɔrɔ ani kɛnɛ kan an ka foli b'u ye k'a ɲin'a fɛ a k'a jija diɲɛ tɛ foyi ye cɛsiri so kɔ a ka baara kɛ ni Ala sɔnna Ala mago bɛ baarakɛlaw la n'an bɔra yen an ka radio directeur n'o ye Alfuseni Jakite n b'a fo k'a barikada ka waleɲuman dɔn ka ɲin'a fɛ hali bi a k'a jija a k'a cɛsiri lahara don an bɛ ɲininka an ka kɛtaw de la a ye directeur min kɛ tile 2 min kɛra o la n bɛ ɲininka nin na kiyama don a ye mun kɛ o tuma yan'an ka se lahara an ka ɲɔgɔn bilasira ka ɲɔgɔn ladi n'o kɛra ɲinifɛn caman bɛ sɔrɔ an bɛ Jakite fo ka waleɲuman dɔn ani radio baarakɛla bɛɛ o kɔfɛ n'an bɔra yen an ka mɔgɔdɛmɛba n'o ye mɔgɔdɛmɛ Babatali ye n b'a fo ka barikada ka waleɲuman dɔn nin kɛnɛ kan cɛsiri min bɛ mɔgɔdɛmɛ na jija min b'a la a k'a jija dɛ diɲɛ tɛ foyi ye baarakɛyɔrɔ kɔ kira tɔgɔ ma ni maa ma ye tulo kɛ diɲɛ na i b'a ye an k'an jija an ka baara kɛ kira ko ten sallallahu alaihi wasallam ko baara de ye tiɲɛ ye ne bɛ nin taabolo in na ne bɛ nin taasira in na ko nin si tɛ ko tiɲɛ yɛrɛ de ye baara ye sabu ni baara tɛ ko tiɲɛtigi tɛ don baara de ye tiɲɛtigiw dɔ dugukolo kan bi an bɛ an ka mɔgɔdɛmɛba fo k'a barikada o kɔnɔna mura an ka radio marraine an tɛ ɲinɛ a kɔ n'o ye Ba Aja ye Ma Ture
n b'a fo k'a barikada n yɛrɛ kanubaa don ni ala sɔnna an b'a fo an ye ɲɔgɔn sɔrɔ siɲɛ caman karamɔgɔ ka denbaya kɔnɔ an ye ɲɔgɔn sɔrɔ siɲɛ caman karamɔgɔ ka salon kɔrɔ an ye baro caman kɛ yen n ka foli b'a ye o kɔfɛ nin yɔrɔ in na fana n ma ɲinɛ maɲumantɔn bɛɛ n bɛ bɛɛ lajɛlen fo u yɛrɛ ye amin n'o Bini Ture a n'a ka jamakulu n ka foli b'u ye u yɛrɛ ye n déplacé ka taa Wajulu la Ɲamana 8 mars dɔ la ka tila ka n déplacé tugun ka taa Wajulu la Maɲamugu secteur 8 la 8 mars dɔ fana na mɔgɔw bɛ 8 mars dɔ ni min ye ninnu y'a b'o la k'a kɛ ala ko ye ko musow kan ka hakɛ min ɲini k'o ye cɛbonya ani furubato ye o tuma an ka foli bɛ bɛɛ ye kira tɔ ma n b'i yɛrɛ fo k'i barikada nin baara ɲuman in na anw tɛ dɔwɛrɛ garibu jalanin ko bon maintenant armatɛri ni anw bɛɛ ka kan an bɛɛ ka laɲini ye faso ka taa ɲɛ jamana ka basigi ani diinɛ ka faamu ye arajo in yɛrɛ tɔgɔ ye la voix du Cheikh Tidiane o tuma o tɛ foyi fɔ diinɛ ko o tuma ni o arajo baarakɛlaw wulila ka diinɛtigi sɛbɛ ɲini fo kana se o ka garibukɛ jasilenin ma Ali Sangare vraiment o ye foli de ye n b'i fo kosɛbɛ bon nin kelen in ka fana an balimakɛ n'o ye Dawuda a bɛ TVA Noir la n b'a fo Dawuda Sangare n yɛrɛ balima don a bɔra an fɛ yan siɲɛ caman an ye débat caman kɛ yan a taara tɛmɛ arajo salamu na n ka foli b'a ye ani arajo fɛn o fɛn bɛ Bamakɔ yan n'u bɛ baara kɛ ni tiɲɛ ye n ka foli bɛ bɛɛ ye k'a ɲini ala fɛ sigi ala k'a kɛ hɛrɛ la an ye ɲɔgɔn sɔrɔ diɲɛ na ala min kama an y'a ɲini ala fɛ ala k'an jɛ alijɛnɛ na o cogo kelen la wɔsiji minnu bɛ ka bɔ an na diinɛ ko kama ala k'o don ani jahanama cɛ kira n'a zuriyaw kama sɔngɔtɛli yɛrɛ kama sallallahu alaihi wasallam n'i ka foli kɔnɔ sigi foli diyara n ye a Sheikh Ali Sangare an b'i yɛrɛ fo k'i waleɲuman dɔn an ka wele jaabili la i bɛ se maa caman ma u bɛ i lamunumunu nka o ma don e ta in na alhamdulillah an sera i tun bɛ baara o baara la i y'a bila ka an bisimila an b'i yɛrɛ fo la kosɛbɛ o tɛmɛnen kɔfɛ sa an bɛ don an ka walanda la ni o ye nin kaloba in ye diɲɛ danna cɛ mun kanu kɔsɔn u ka kalo jɔra alisilamɛw y'a ɲini an fɛ ko n'an bɛ se ka don karamɔgɔbaw kan olu ka dɔɔni fɔ an ɲɛna mɔliduko in na an b'a ɲini i fɛ sa yanni an ka tɛmɛ ni kow yɛrɛ ye labɛn jumɛnw bɛ bɔ aw yɛrɛ bolo mɔliduko in na sisan. alhamdulillah kira tɔ ma yanni n k'i jaabi o la fɔlɔ komi u y'a ɲini an fɛ k'a ka don karamɔgɔbaw kan bon a donna garibuw kan n'o tɛ baasi ye ni ala sɔnna a tulo kɛrɛfɛ mana kɛ min ye a bɛ n'o sɔrɔ. بعد أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أنصر لكم فكرك كرة ما لبين مامبلو نكلينا نوي ربي الأولي أمي ولي بمنا نقول دم كلو أمي لبين منا وي كرة كبانيني نسوجا فتي لبوري ka wajulu kɛnɛw labɛn mali dugu caman mali buguda caman cercle caman ani région caman fo ka se faaba kɔnɔna yɛrɛ ma ka wajulu labɛn arajow la k'a labɛn télévision la k'a labɛn internetiw kan cogo bɛɛ la ala ka diinɛ ka lase ayiwa ka bɛn ni nin kiraba in bangeni ye ka bɛn n'a bange kalo ye o san ɲɔgɔn dɔ ye o tuma an kɛn bɛ ka wajulu de labɛn sigidaw la ani kɛyɔrɔ bɛɛ la pour que jamana bɛɛ diɲɛ bɛɛ k'a dɔn ko nin kalo ye ni kalo tɔw man kan bɛɛ k'a dɔn fana ko don dɔ b'a la ani don tɔw man kan arabil awale tile 12 n'o ye dɔma kalo ye o de bɛnna an ka kira sanuma bangeni ma sallallahu ta'ala wa sallam kira min n'o tɛ foyi tɛ kira min n'o ka bon ala ka dafɛ bɛɛ ye ala bɛ kira min fɛ mɛlɛkɛ bɛɛ bɛ cɛ min fɛ diɲɛ ni lahara dara cɛ min kama o bangeni labɛnw fɛti ka nisɔndiya ka kira ka baaraw kɛ kira tun bɛ min fɛ k'o siraw minɛ a tɛ minnu fɛ k'a fɔ mɔgɔ ye ko mɔgɔ k'o dabila o labɛn de b'an bolo ka kɛ ani kira mantukaw kira ka cɛɲɛw kira ka jogo ɲumanw kira ka danbew kira jogo ɲumanw kira ka den maracogo kira muso maracogo o labɛnw de b'an bolo ka silamɛw kunnafoni olu la donc labɛn min b'an bolo dɔrɔn o ye nin kalo in ani nin waati in bɛɛ la foyi t'an ka misiriw kɔnɔ an ka yɔrɔw la wabilikɛyɔrɔw la kɛnɛw kan ni kira ko tɛ ani kira kanu ko tɛ o de labɛn b'an bolo ala sago i sago alhamdulillah a Sheikh Ali Sangare o tɛmɛnen kɔfɛ labɛnw fɔlen an ɲɛna ani an balima alisilamɛw u ye faamuyali caman sɔrɔ o la sisan mɔlidu ko in yɛrɛ parce que san o san an b'a ye mɔlidu kɛnɛw bɛ sigi
maaw bɛ kuma la kɛrɛfɛ dalu bɛ mawludin yɛrɛ la n'a sɔrɔ a kuranɛ haya bɛ yen ou bien hadisa kɛrɛnkɛrɛnlenw b'a kan mun b'a yira an na ko mawludin an kan ka wuli k'an jɔ a la k'a fêter kosɛbɛ alhamdulillah kira tɔgɔ ma an ka foli b'i ye question in nafa ka bon kosɛbɛ jango anw fɛ Mali kɔnɔ yan tabaku mana caya yɔrɔ yɔrɔ o ko taamani ɲɛfɛ a bɛ fɔ ko min ma ko kɔnɔku ni kɔnɔku cayara ko o ko la a ko taamani ɲɛ dɛ bon an ka jamana in ne sigi mo nin de kan an ti baara fɛ ni baarakɛlaw wulila an b'u lagosi jamana in yɛrɛ gɛlɛya bɛɛ o ni faama min nana n'o ko a b'a kɛ ka ɲɛ o b'a can bolo ni dɔnnibaga min nana n'o ko a b'a kɛ ka ɲɛ ni ala m'i tɛgɛ minɛ o b'i bi o tuma o bɛ ko o ko la ni ala dɛmɛ tɛ ɲɛcogo t'a la bon an bɛ niveau min na sisan mawuludu bi bɛn a ti bɛn mɔgɔw tɛmɛna nin kan a mɛnna dalilu ye mun ye fɔlɔ kafiri da mɔnzɔn tile Bitɔn Kulubali tile Ɲangolon tile Samori tile Fasuni Bulunda tile ala ko kundaya misiri kundaya kuranɛ kundaya olu kafiriw y'a da nin kalo in na bamanankan na ko dɔma kalo dɔ kɛli kalo o tuma dɔ bɛ kɛ i fasa don wa n ko dɔn kɔrɔ de ko nisɔndiyara n fari fonina bon o tuma bamanan kafiri y'a da ko dɔma kalo k'o ye nin kalo ye k'a sɔrɔ kuranɛ ma sanfɛ yan k'a sɔrɔ diinɛ yɛrɛ tun tɛ yan fiyewu misiri tun tɛ yan bonbosi kun n'an na kɔlɔsi kuma don an kana kafiri de fɔ kulisi ko tun tɛ foyi kafiri a n'a ka boli o de ko nin kalo in tɛ wa ko nin ye dɔ belebeleba kɛ kalo ye an y'a fɔ kuma dɔ la ko dɔma kalo e nana sɔrɔ a la ne nana sɔrɔ a la min ko mawuludu ti bɛn o y'a sɔrɔ a la min ko a bɛ bɛn o y'a sɔrɔ a la o tuma kafiri yɛrɛ nisɔndiyara ni kira bangeni mɔgɔ min ko ala ko ye nkalon ye o ko k'aw ka kira bangeni ko tiɲɛ don o nisɔndiyara o tuma aw yɛrɛw minnu ta ye kira ye n'a banna kira la kafiri na kusa n'a ye dɛ o tuma dɔma kalo kɔrɔ ye ko nisɔndiya kalo donc fo mɔgɔw k'a faamu kira sallallahu alaihi wasallam maa ma t'a fɔ mɔgɔw ma a ye mun ye ayi n'o tɛ n'an kun ka d'e ye e tun b'i sigilen to i ka so ye k'a fɔ karamɔgɔ ale na n ka so na wajuli kɛ walima na n ka so n k'i ɲininka diinɛ na ni n bana t'a la n ye ala sɔsɔ sabu ala ko an k'a ta fɔ mais e y'i yɛrɛ dɔgɔya de ka bɔ i ka so ka bɔ arajo la fana ka na n'a kun ka di i b'i sigi yen ka n wele arajo la o bɛ se ka dɔ fara n ka bonya kan mɛ o bɛɛ la i ko non n'i ye maaba ye maa sɛgɛrɛ fɔlɔ o tuma maaba t'a fɔ mɔgɔ a ye mun ye nka mɔgɔw b'i bonya wa i kan ka mɔgɔw fana bonya kira mɔgɔw tun bɛ kuma kira fɛ kogo la o tun bɛ kira wele Mamadu i bɛ yan i ni ce Mamadu cɛ n'an ka ɲɔgɔn ye dɛ o b'o tɛgɛ ci kira tɛgɛ komi e ni ne bɛ an tɛgɛ ci ɲɔgɔn tɛgɛ cogo min na ka kira wele n'an ka ɲɔgɔn ye dɛ cɛ n ka muso ko gɛlɛya bɛ dugawu kɛ n ka muso ko la dɛ ala sɔrɔla k'a fɔ kuranɛ na ko haramu ye Mamadu weleli y'i bolo jala ni mago bɛ kira la diinɛ ko la o ko tɛ dɛ mais ni mago bɛ kira la i ka diɲɛ mago la k'i k'i bolo bila i kun kuranɛ de ko ten mais kira m'a fɔ a ye wari di yan dɛ mais kuranɛ ko ko Mamadu ka bon kogo la kuma ma mais kira m'a fɔ a kana kuma fɛ kogo la dɛ mais kuranɛ ko ale Mamadu tɛ kelen ye ala yɛrɛ de y'o fɔ ka o jigi k'a fɔ kira ye Mamadu ni maa tɛ kelen ye o tuma mɔgɔw n'a mago bɛ kira la diinɛ na kira bɛɛ bɛ ka bila la mais ni diinɛ ko bɔra la sa n'a bilala i ka muso ko n'i ka denko n'i ka wariko la k'i k'i bolo bila i kun mais kira m'a fɔ an k'o kɛ dɛ o tuma kira tɛ se k'a fɔ k'an ka nisɔndiya ko ale bangena kira man k'o fɔ ni kira y'o fɔ o kan k'an se ka kira yɛrɛ sɔrɔ mais kira ye nisɔndiya kɛ a yɛrɛ ka bangeni na ni dalilu damadama ye o dalilu fɔlɔ dɔ ye jumɛn ye kira yɛrɛ tun bɛ tɛnɛndon sun a tun bɛ tɛnɛ sun a ka ɲɛnamaya bɛɛ a ye tɛnɛ bɛɛ sun ka bɔ a kɛrɛ kira ye u y'a ɲininka min kɛ ko k'ale Mamadu bangena tɛnɛ o tuma jaa Mamadu ka tɛnɛndon sunni ala barikada dɔ don k'ale bangena Mamadu ayiwa a ka tɛnɛndon sunni dama tɛ ala ye kira yɛrɛ ci ka kɛ kira ye k'a bɛ tɛnɛndon ma kira yɛrɛ fatura o tɛnɛndon kelen dɔ ma bon o kira fatutɔ fana ye sagaw de san k'o kantigɛ ka bɛn ni a ka si hakɛya ye ka ala barikada mɔgɔw ka ala barikada cogo ye kelen ye yan mɔgɔ dɔ bɛ se ka nafila seli su fɛ o ye ala wele dɔ ye dɔ bɛ se ka ala tɔgɔ fɔ kɔlɔnsi la o ye ala wele dɔ ye dɔ bɛ se ka sarakati di mɔgɔw ma ka ɲumanya kɛ o fana ye ɲumanya dɔ ye mais ni maa min ko non ne sira ka seli fo bɛɛ ka si ka seli n'o tɛ i kafiri o kɔrɔ k'e mɔgɔ fagala ye bon o tuma n'a fɔra sisan ko kamara ye muso sɔrɔ e bɛ nisɔndiya
bɛ se ka tɛgɛrɛ fɔ ko ala ni ci n'o fɔra ko kamara ye muso sɔrɔ nin bɛ se k'i pan ko kamara ye furu kɛ ne yɛrɛ bɛ se ka dɔ kɛ n ko kamara ye muso sɔrɔ muso dɔ bɛ yen o fana bɛ n'a da duguma k'a kolonkolon ka kulo bɔ ko kamara ye muso sɔrɔ mɛ a bɛɛ ka nisɔndiya ye kamarakɛ ka furu ko ye mɛ bɛɛ n'i ta kɛcogo don a man kan mɔgɔ bɛɛ n'i ka dugu dɔw la ni u taara seeden sigi la n'o ye nɛgɛkɔrɔsigi i b'a ye musokɔrɔbaw b'u da duguma ka kulo bɔ mɛ o ka nisɔndiya de u bɛ kulo bɔ ka kasi yɛrɛ mais mɔgɔ bɛɛ ka nisɔn dɔw ta yɛlɛ dɔw ta ye tɛgɛrɛ fɔ ye mais ni karamɔgɔ dɔw yɛrɛ mankan bɛ télévision na o don o ko n'ale y'a ka karamɔgɔ ye dɔ la don o don ko a tɛ to ka ne fɔ o don ko a tɛ jɔ ka dɔ kɛ jama na ko wajuli walima ko kira ko karamɔgɔ sɛbɛn tɛ dɔ ye nin fɔ walahi mali la yan bon nin yɛlɛ ko de ye a ma dɔn kɛ ko dɔn koyi dɔn kɛra de ko kira bangeni kira bangeni fɔra don min kafiri ye k'a fɔ muhamadu bangena kira tɛ fɔlɔ kosɛbɛ abu jahiliya ka jɔn kan hɔrɔnya ka bɔ jɔnya la ko kira bangeni kibaru fɔra ye o mun tun ye kafiri fin a tɛ kira yɛrɛ fɛ o tuma kafiriw bɛ ka maa bonya aw yɛrɛ bɛ ka wuli k'a b'a ka maa nɔfɛ k'a nɔgɔya mais ne bɛ kelen fɔ dɔrɔn ka e lafiya ka ne lafiya ka bɛɛ lafiya abdulahi ibn ubayy salulu ale tun ye wajuli kɛ kira ka misiri la madinɛ nafigi don madinɛ nafigi kuntigi don a ma kɛ kira fɛ a ma sɔn kira la warakatu ibn udaybu a ma kɛ kira fɛ mais kira selila yɔrɔ yɔrɔ o selila yen bon o bɔnnaw de bɛ an cɛla fo ka dugukolo meleke ni kira tɔgɔ fɔra dɔrɔn ani batiriji bɔ k'a bɛɛ ka kan u bɛ se ka nisɔngoya o tuma pour que ka se k'a ɲɛ u b'a fɔ ko non ko mawulu ko bida don k'an yɛrɛ ye kira ko in dama tɛmɛ très bien donc n'u ko bida don e min ma kalan e bɛ bida jate fɛn dɔ ye fɛn haram yɛrɛ nka bida kɔrɔ ye ko kura min sinsinna ka don diinɛ na n'i ko bida silamɛya sira parce que n'i ye kuma fɔ n'i y'a bila sira min kan a bɛ jaabi o sira de n'i ko bida dama o ko kura mais n'i ko bida silamɛya sira kan o ye ko kura min donna diinɛ na c'est comme kira ma fɛn min kɛ ala ma fɛn min fɔ nka an y'a kɛ o tɔgɔ de ko bida bon n'i y'o lajɛ sisan bida bɛɛ tɛ se ka haramu ayi folikan filɛ ne kan na nin ne kɛra kan na a ma fɔ kira ka ɲɛnamaya bɛɛ a tun bɛ tafeli seri n'i ko suna kira tun bɛ tafeli seri a ma kulusi dɔn bon kulusi bɔ bɛɛ la fɔ dɔw b'a fɔ k'a tigɛ kulusi yɛrɛ kundi don mamadu fɛ a tun bɛ tafeli meleke o tuma n'i ko kira ka suna o tuma kira ka suna ye tafeli meleke de i jidenw bɛ cogo min na kira tun bɛ ten mais mɔgɔw bɛ yɔrɔ min na dɔrɔn fo mɔgɔw k'a dɔn c'est-à-dire sunkalo mana se silamɛw bɛ taa jɔ ko 17 min kɛ misiri la sun mana tigɛ safo seli kɔ o safo seli kɔnɔna seli min bɛ kɛ safo ye jɔgo 4 safo witiri ye jɔgo 3 ye bon o 7 in mais 12 in kun min b'o la 15 in tɛ 10 in sa kun min b'o la Seydina Umaru de y'o kɛ kira m'a kɛ ala m'a fɔ ayiwa Abubakar m'a kɛ o ye bida ye nka fo ka diɲɛ wuli a bɛ kɛ mais munna Umaru y'a kɛ Umaru nana sɔrɔ misiri kɔnɔ mɔgɔ dɔw n'u ka mɔgɔw bɛ ka seli i n'a fɔ misiri kɔnɔ sisan ni wulolakaw ye olu ka mɔgɔw b'a nafa seli wa nin ye tarawelew ye olu b'u k'a kɛ nin ye giriw ye olu b'u ta kɛ nin ye fulaw olu b'u ta kɛ Umaru ko ni ne ye ninnu bɛɛ fara ɲɔgɔn kan ka ɲɛmaa dɔ d'u ma o nafa ka bon ni farafarali ye Umaru ye bida dɔ créé ka don silamɛya la fo ka diɲɛ wuli a bɛ kɛ bon o tuma bida ko tɛ musirikuya yɛrɛ ko tɛ dɔw dɛsɛlen ko non ko mɔlu bɛɛ mais ko ka buto ta ka taa mɔlikɛyɔrɔ la ko ka ji k'a la ko ti da ko man ɲi o dɛsɛlen de ye nin fɔ mais ala kira ye kuma dɔ fɔ sallallahu alaihi wasallam a ko ni aw silamɛw ɲinana ko ba min kɔ ko kafiri b'o ko de sɔgɔbɛ an nɔfɛ ka nkalontigiya nafigiw ko walasa aw fana ka dalilu sɔrɔ a ko in na n'o u y'a nkalontigiya an bɛ nin dalilu fana mais n'u kuma nkalontigiya dalilu bɛ tunu de dalilu bɛ tunu ka taa tɔgɔ ye dɔrɔn olu bɛ ka kɛ an b'a kɛ an b'a ye an somɔgɔw y'a kɛ an balimaw y'a kɛ karamɔgɔw y'a kɛ mais dalilu tɛ an bolo a la o pour que o kana kɛ ala bi kafiri nafigiw bila u b'an dɔgɔya k'an nɛni n'u y'o kɛ an bɛ dalilu fana ɲini ni dalilu ɲinina ka na o tuma o la kɔfɛ mɔgɔw bɛ lafiya ni dalilu ye o tuma kira bangeni c'est-à-dire ni kafiri ye nisɔndiyara k'aw ka kira bangena ka kafiri kɛ ka kalo tɔgɔ da kira bangeni kalo yɛlɛma k'o kɛ dɔ kalo ye n'o tɛ kalo dɔ bɛ yen ko kalo juguni o bɛ yen kɔrɔ b'o la mais an bɛ min na sisan ni welela ko dɔnma kalo o tuma kafiri yɛrɛ nisɔndiyara nin kalo in na ko kira bangena ala tilala k'a fɔ tuguni ni ala ye diɲɛ da kira kama ni diɲɛ dara cɛ min kama o cɛ bangeni ne bolo o ka bon n'a bɛɛ ye bon ala tilala k'a fɔ tuguni ko kira cili ye hɛrɛ ye dabɛnw kan yanni kira ka ci i tɛ se ka ci f'i ka bange o tuma kira ka bange ka bon ni kira ka cili ye
ni ma min gosi da ke na ne fa be kan interview min be ka jara ya ne interview ka jana huma wolo dum ha am est-ce que interview ke ayi ma interview de bi ki amba ngene ko fe ma fu balma woni ci ya ni ka fu ko kriya ka bo kriya ka bangeni ka bo ne kriya ka kre na ma banga se ka kre ma ibi wolo folo ka kre kriya bangeni de ka bo na be me ko no ko mo fana manga kriya bangeni fo ko kriya bangeni fo le kriya do wali do fana ni bon kurane dunye na bila isa kona ta cogo fu ko sebe o kera ka wolo cogo fu o kera okuma ni kira bangeni fo le kera mashiba yi kurane isa kona ta cogo fu ko wolo cogo fu okuma kurane mashiba kera ha sadiri mo jugu bangeni foli chokoroba jene kala bangeni foli chokoroba so bangeni foli ni mais nyumangela bangeni foli o nyuma de foli ko sebe ladri bangeni foli ladri foli mo man ni soje ka ma baka herela itafe ika ma baka here soro ni man soja itafe bo kabo go yemi anye don soro anye demuni ka andu ko se o kera anye odaka ande wonye defu soro anye feti ko la anye odaka ko se ande wonye bagu soro anye feti ke odaka ay wa anye yoro ko ojo ka o dalali ke anye misri dalo odaka ka yoro ko ojo dalo odaka o bebele do e mama ndo were ga mbeseru merci alhamdulillah ambeseru be ke deuna o wolole ko fe sa nyori ha Oma donc maintenant me kira takeli mi ga woni be bangiro la jendara chemi mama bi sey de ko kira jugiya drone bola ni sega nunu nye wallahi u taja bosella Allah kay mo te kira fe mi o tse ko ira parce que no ira la o ka fe be dangene maya o mo wala o be kira doya ka kira so mo doya ni bora ya pour ga segi da ko nyira ni bora ni sira maga ambade mun mora maga o klubena magam be iti sedna li to me ha magambe madina beti aliou to me ekira ko kale doni duwe sena ya abdullah o to gati me arabi saoudite ya de mana flame abe wa ibi muye dro ko ali ga sofle kanya ka misiri o ya here kuma ali ko kumati me ali mi no ko ne dinati jofu ali mi ala ya ali mi ga kire jugu famba muwe o ali ske wallahi o to gote maka ay muna sabu ante kira Muhammadu zuriya fe ka fo doka boli doy anto fe okuma kira yemi ya ko aliou de nyamai pour que aliou ka doya fo aliou to ko ka joshi note kira ko sallallahu alaihi wasallam j'ai nommé aliou le fils d'Abu Talib comme chef et Dieu l'a nommé comme chef et vous qui accepterez que moi Mohamed je suis votre chef aliou aussi votre chef ko de Muhammadu aliou ka nyamai ne tere ala yere de ka nyamai ni munu njela ne kira ka nyamai ko aliou a nyamai mais kira fatule ko nguyu aliou de faga kam mo bo fo magan fo madine kana faga fo kufa Allahu ci de ko otuma olu de ka bare dine datuli droni bo wi moludu doya amabane uye aywa kira somo doya ko lawashi ka tora shibe do ko kunu wo fobi hasan go kuma usen kuma temaga ndu uklobe na sida radio ni ton ba mise ka soko ko weli ati bo men kitabu do bu bulu makan nti mo to fo kitabu me dim hiji do mafula magay ni mata magan flo ni mata magan ngani be fa ngala moya abe tu mafu o kara mo yi tellement o bi fe ko fara almami ba almam boka o ye kitabu de gla ka nyana me yoro mon sebe ko fara nyonga o ma ka soro ka o di mo mafu hiji de won hiji de ndara magan adiri mo fula fani ya fili ta adiri mo ko bot ma baw biga dugu kamanu mbunya ni wari kamanu mbunya ni toy e do wara be so motani nun doya ka chena mala nun doya e wa ka brebele be doya sabu kira so mo ko do ski nete na so ko so motani ko yi jamore ni ay dare chena mala ko yi shawore min de shirifi ay wa angara mo ay dara ko yi shawore min de shirifi nyamma mo ko ba ko ni mais tant que kira so mo do ke wa no fe so ko boadere nun be ke ko be adam na kira yere la donc anti affaire anta so mo ko fe bo ka fo doga futa nanye ko kanga bunye ayo tsikake no kara don ani batriji boga baga o kuma mawludu dallu islame bebolo o ye anga heredo ala ku wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin ski mamul min ci de here ama aka bangani de anga here damne kusira ha o ko to ngodum mamul min nana ni dabe ngal lafiya o mamul yere bangani aka lafiya ko de kanga fo mo kusira
o ko fe du kafiri min wate ala fe o ko ka banga kira fe me anyere ko ka me kira fe ngante kira fe Allahu akbar bo ala yere mawludu ke ni kan so jeni kira bangini ka ko ba tasuma mun me furusi jamana ka ala yo tasuma dunga ko kira bangina yoro kumbe no lu kumani ala ye kira bangi ka benyere bo o kira bangini de non fayda je ko kira be bangi do mi jafante do wolo ka mi wolo la ha ay hale ko ma toro akana fuko Muhammad ni David of Fly kira bangina aywa les 12 ka be arabil awalima kalo kletan fla sama kala sa magan 13 dugu jele 13 David mi wolo la je kono anyona ma wolo je kono tellement kono bara fon fa nga wolo 12 abbe jora la 13 la ko fara 13 taka doka na ko nafri doka na fuko kira Muhammad na le de Fly ani mata Fly doka na fuko kira Muhammad ni fale njigina nyombe aka boma opma Muhammadu ye jogol mantigi abangani do amakawnya abangani pma amakawnya mais otuma nanya bangi wati do no sangoni wonsira ka nisoja ka kira ka barake ka fanda ngono fa ka miskino kono fa dumuni na ka kira yere nyefo mo ye kira ka shido no kara haramu ye ko haramu bana la sawito alhamdulillah Sheikh Ali Sangare anye fami albasro walandaina ambi refo ki wala ni mondo ika anga wole jabilla sisa ambani ni fesa wole ka laban jume bi fe Allah se alislamoma alhamdulillah mo du ko yere kan na Allah sona bo creator ma nga wole ka laban mi follow ka radio info kusebe radio mi gara sababu e radio unité la voix de Chamotian o mi gara sababu e bi amanga be ko ngoya ani internet et réseaux sociaux ka anga fuli baye o ko fe ambi refu mo fana klubana fon fe nyebana YouTube ka Google ka anga fuli buyi groupe do fana be direct la WhatsApp sans fe anga fuli buyi ananga dugo aywa o ko fe ne ka wele ka lawa mi ala ko la ikraha fi din min dine karabal tal e kreato mo mi mana eja okay mi mana ne jani boke nambe so tera ka nyoro do lahara ko ala bina kirin biya tinya mungo abi ko o minu ngo mo lu bi dana akra yere ka horni ayaka mo lu feti minu ngati de ka ayere ka horni ay ba mo lu la ay tana yere an ba feti kele tala on ba ke fanga sa an ba ke fan ni na kilaba ni sebanya am mo lu ka tanonde ni sebanye ne be wele tano tana ngana biere tenere alhamdulillah otma ni sebanye ambe wele tano tana ngana kuma kreka ni sebanye tano tana ami fanda ngoro fadu na ko kra bagina Allahu akbar bo mino ngoku take ngolo tu nu ya ndeni ngana kuma nu ya ndo ya ngana kuma ma ni ndebi ma badde na faki doya bo nan do gara nan dimina nganga place mi zanto sorole place ti soro fiu fo sobali ambe radio mi nando e Chamotian radio Chamotian mi ni ambe bado woli ko woli kutubu ni jamano o woli bay asegana atorola anyana wa aya dadi kasabali ayaga boya so Sheikh Ahmad Amolo instant e torola unyelina usaballa uyuka boya so Sayyid Sharif Usman Ran Haidara atorola anyana ya asaballa ayaga boya so bo mani okoku ba ndo ya no masabali anti boya soro de o kuma kire to wani mi fodro jamana e malidi am ko be basikila hal ni dina ko manye am be faso de an ga nyu mine malidi ala no kara ni fabi no ya mena kara ka fa ga nyu no ya an ga nyu neni dina era bi ka fe ba bi gele ala ko wa tasim bi billahi jami'an wa tafara he ay nyu mine ya kana fara na nyu mine be jamana gele bi ba me gele ati se ga ban kanto hasiriya la kanto antino mo fela ni dura barero la shita shife bo tanga miti anya ka budat o ma me mini dura mo lu kelo ay sobali nu ya nan ay adade abe mi no fe na yo dokaba ayo shido dalu ba bulu la ayo kam na yo ke dudo bina ala yo de wele ko yawma tubla sarai do mina ni ala bina guno dangene ma ya ka febe dakene ka Allah mamo do ko no do sira chebe de o nga yano do je chebe do ya ne nga anta jawage chenye ama anda de kasabali anga feti ni ala sona le 12 odo
inshallah ala sago sago an tɛna wuli ten i ka dugawu kɛ an balima alisilamɛw ye sɔgɔlen don arajo unité la mali alisilamɛ bɛɛ lajɛlen ni jamana in yɛrɛ kosɛbɛ dugawu kɛrɛnkɛrɛnlen kɛ jamana yɛrɛ ye mɔdu kalo in na kalo min na dugawu ti bin n'a ye dugawu kɛ a ti bin fiyewu an b'a ɲini fɛ sa Sheikh Ali Sangare i ka dugawu k'an ye ayiwa alhamdulillah komi waati min dira ma o banna an bɛ dugawu kɛ an b'a ɲini ala fɛ se bɛ ala min ye fanga bɛ ala min na maa ɲuman ninnu yɛrɛ kama mɔgɔdo kalo yɛrɛ hɔrɔma kama kiriya yɛrɛ ka kiriya bonya kama jamana ala k'a kolo sɔrɔ jamana ala k'a kolo sɔrɔ an mago bɛ minɛ tigitigi ala k'o sabati jamana faama ala k'o kɛ ladiri jamana dɔnnibaaw ala k'u kariya jamana kunfin yɛrɛ bi ala k'u sɔ sabali la ala k'u sɔ dade la kiriya hɔrɔma kama sallallahu alaihi wasallam allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar سبحان ربك رب العزة عما يصفون والصلاة والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين السلام عليكم ورحمة الله